Mako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn Bouakar Sidiki Bouakar Fin tiɲɛtigi Tuama an sigira kɛnɛ kan Bouakar k'a dɔn kunnafoni de fɔlen don an ye nɛgɛw kɛrɛfɛ an n'a bɛ kurun kelen kɔnɔ yamaruya ani dayɛlɛli ni datuguli b'ale bolo n'a ye dayɛlɛ Bouakar Sidiki k'a dɔn kunnafoni an b'a dakolo walo a bɛ kɛ ten Jibi a to de y'o ye o da watukara naamu o kuma min bɛ taa dugutigi bulon na taa bɔ dugutigi den k'i kunda kogo la siga t'o la wala cogo bɛ di Bouakar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye sangaw ye an baarakɛɲɔgɔn min bɛ san i k'a dɔn ale y'an ka lasigiden ye san i k'a dɔn ko dɔ kɛra san sɔgɔmada in na ni sangaw tulo b'an na waati y'u ja u k'an wele an ka se ka kunnafoni dɔn o bɛ bɛn Bouakar Sidiki ne bɛ n bolo Bouakar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 3,230 ani 2 ye Fatiri Kɛba a to a di ko Y Dumbiya ko a k'i k'a dɔn gouvernement ani INTM u ka sigi ka fɔ a bɛ daminɛ bi Bouakar Sidiki i k'a dɔn an bɛ Ala deli bi kɔni ɲɔgɔn ye bɛnka kɛ min bɛ se k'a to an bɛ kisi o bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye jɔyɔrɔ 9 ye UNTM bolo dalen don de ka ɲɛsin gouvernement ma o yɛrɛ de kɛra sababu ye i k'a dɔn Muruti ka boloda siɲɛ 2 a Muruti kelen o kelen i k'a dɔn a janya n'a surunya a bɛɛ lajɛlen nana ni tiɲɛni ye sɛbɛnnikɛla ko a gouvernement yɛrɛ de ye welewele da kɛ bi ni Lazara salila i k'a dɔn UNTM bɛɛ lajɛlen welelen don u ka sigi ka fɔ jamana in ye jamana kelen de ye kolo kelen don sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye INTM ye baarabila min n'o kɛra kɔsa in n'a kɛra tiɲɛniba ye jamana kɔnɔ o tiɲɛni in dun i k'a dɔn gouvernement ka taa se INTM ma ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen b'i niyɔrɔ sɔrɔ a la a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ foroba baarakɛlaw a bɛ jamana de fana kofɔ foroba baarakɛlaw i k'a dɔn jamana denw ka sɔrɔ a b'o de fana kofɔ a ko nka min kɔni ye Muruti da kelen ye i k'a dɔn sen kɔni n'u sigara ka kuma i k'a dɔn sɛbɛko ani tiɲɛ na fɔ ɲɔgɔn ye a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye UNTM ye a ɲ'i bɔlen bɛ fɛn minnu nɔfɛ hakaja i k'a dɔn minisiriso kelen tɛ se o de la minisiriso 15 olu bɛɛ lajɛlen de bɛna ye kɛnɛ kan i k'a dɔn minisiriw n'u u jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn min fana ye UNTM ye o fana ka ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen bɛ ye kɛnɛ kan min bɛ se ka to kuma a bɛ ta bala siɲɛ kelen a ko nka min ye bɛnkanw ye i b'a ye k'a fɔ hakilina caman de bɛɛ foroba baarakɛlaw ka taa se kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn min ye kiiritigɛlaw ka banko ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen b'a la min ye compressew ye société entreprise d'État minnu n'u ka hakɛ dulonnen don ninnu fana b'a la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɛnkan dɔw kun bɛ yen o kun bɛɛ lajɛlen kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 31 nata san 2021 a ko foroba baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka hakɛ dulonnen don a bɛ waati jan bɔ Comatex anw seko k'a ma ko Comina min ye ITEMA ye ISMEC Hôtel Azala ye Tombouctou a ko i k'a dɔn nin cakɛdaw bɛɛ min ye cakɛda kɔrɔba dɔ fana bɛ yen min ye ECOMA ye i k'a dɔn sarabolo minnu dalen don ka taa ɲɛsin baarakɛla 449 min bɛ yen i k'a dɔn olu fana ka niyɔrɔ n'i hakili b'a la waati la olu tun ye Muruti boloda ka t'u da bourse de travail da la i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen talen bɛ UNTM fɛ ba la a ko n'o fana i bɔ a la maa minnu bɛɛ n'u y'a kanu k'a fɔ u bɛ taa retraité la k'a sɔrɔ i k'a dɔn a selen tɛ u k'o de ma partant volontaire olu fana ka niyɔrɔ ko UNTM y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye dɔ ka fara min ye retraite si hakɛ ye sabula i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya o de ɲɔgɔn tɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko baarakɛla minnu bɛ yen n'u jɔra ye catégorie D ani E minnu bɛ forobaca la i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni jateminɛw fana ɲɛfɔlen bɛ Bouakar Sidiki i k'a dɔn ayiwa an bɛ segin ka na min ye kunnafoni ye k'a fori nka an b'a ka wele ka bɔ sangaw fɛ yen assalamu alaikum san kɔri baasi tɛ yen cɔw alhamdulilayi kɔrɔ daba tunkara baasi foyi tɛ yen maraba san arajo so don wa awɔ arajo centre don ka bɔ san e yɛrɛ ye jɔnni ye ne ye Aba Maman Ture Aba Maman Ture arajo centre ɲɛmaa ye e ye kunnafoni dila ye awɔ ko gɛlɛya jumɛn ye malidenw sɔrɔ san bi karamɔgɔ daba tunkara sura sankaw sinɔgɔra u ɲɛjugu kan Allah nɛgɛ kaɲa 23 o tɛmɛnen kɔ sanga 30 ye comme dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ an ɲɛna cogo min na remorque ale ni car ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sibugu à 5 km de 100 Masketi kɔrɔ daba tunkara siraba kasara in kɔni RN6 a kɛn bɛ i ka dɔn k'a fɔ tombo ye an bolo Allahu akbar
sabula siraba in a tiɲɛlen don wa siraba in ladonnen tɛ a kasaraw ka bon kojugu siga t'o la nka surata in kɔni o kɔni sankaw bɛɛ lajɛlen sira ni sugonna ye ka sababu bɔ nin siraban kasara ye min kɛra sababu ye remorque ale ni car de ye ɲɔgɔn sɔrɔ remorque bɛ bɔ Mɔki baganw de b'a kɔnɔ sagaw quoi awɔ bon car min bɛ na vie transit de don mais a bɛ dɔ de bolo location na walima o y'a san n'o ye Camara transit olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sibugu kasara in a bonyana kosɛbɛ i y'a dɔn Jeturaw ka ɲɔgɔn dunyɔrɔ bi tɛ falen Jeturaw ka ɲɔgɔn dunyɔrɔ bi tɛ falen i ye kuma fɔ a fɔcogo la car ni remorque kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn dun Ala m'an kisira Ala m'an kisila o don sabula o yɔrɔ kelen bɛɛ la i y'a fɔ cogo min na car u ye chauffeur côté de ye ɲɔgɔn sɔrɔ chauffeur cɛ fila ka côté de ye ɲɔgɔn sɔrɔ donc car chauffeur cɛ o kɔni o bɔnɛna ni la sur le champ Allahu akbar remorque a ye car sanfɛla bɛɛ de cɛ ka taa n'a ye ka car sanfɛla bɛɛ cɛ ka car yɛrɛ bɛɛ cɛ ka taa n'a ye bon chauffeur cɛ salen bon maintenant contrôle cɛ car yɛrɛ bolila yɛrɛ ma ka t'i jɔ à peu près 200 mètres ka gun misiri dɔ la n'o ye Sibugu misiri ye donc kasara kɔni bonyana awɔ sabula maa 10 o de sara Allahu akbar maa 19 olu banana maa 3 bɛ yen olu kɔni ka banali juguyara kosɛbɛ kɔrɔ daba o kɔrɔ daba kibaruya carilen dugu kɔnɔ sapeur pompier ani dɔgɔtɔrɔw k'o fara polisiw kan sabula a bɛ san commune de kɔnɔ olu kɔni ye ɲɔgɔn cɛ gwara la ani syndicat de transporteurs ka taa dɛmɛ don maa ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma bon su ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen u bɛ san morgue kɔnɔna na ayiwa Aba naam car in kun bɛ bɔ wa i n'a fɔ Bamakɔ yan fan fɛ ka don san de wa yalima a tun b'a ka bɔ de san ka na Bamakɔ yan fan fɛ car in tun b'a la ka bɔ Bamakɔ de ka na selon les sources car na heure a bɛ se vers 19h 18h mais car ye panne de ta Sigu bon maintenant u ye retard ta sinon car bɛ bɔ Bamakɔ de ka na a bɔtɔ bɛ Bamakɔ de remorque b'a la ka bɔ Mɔki dabaw b'a kɔnɔ n'o ye sagaw ye saga kɔni saga caman kɔni fana sara siga t'o la awɔ saga caman kɔni sara buna hadamadenw yɛrɛ fana n'i tora la Aba e yɛrɛ ka kɔlɔsili la mobili bolibaw de ka ayiwa fiɲɛ don wa tari sira fiɲɛ de don walima yelenko don bon nin façon kɔni karamɔgɔ daba u ye ɲɔgɔn tunin ti dɔwɛrɛ i b'a sɔrɔ u ma sira di ɲɔgɔn ma de sira dibaliyaw de don ani fana ni mobiliw bɛna bɛn u bɛ fa da ɲɔgɔn ɲɛ ka da kɔrɔ daba awɔ bon sira fana état man ɲi a ka dɔgɔn sira in ka dɔgɔn fana o sira ka dɔgɔ bi fana a kɛra yɔrɔ min fana na o goudron yɛrɛ a bɛ sanfɛ dɔɔnin o goudron bɛ sanfɛ n'i ye Sibugu jateminɛ Sibugu bɛ dingɛ kɔnɔ goudron de bɛ sanfɛ donc nin kasaraba in de kɛra kɔrɔ daba mais dɔgɔtɔrɔw kɔni vraiment an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka médecin chef n'o ye docteur Nfadama Diallo ye a y'a seko ko depuis kunu 23h fo sisan à l'heure que je vous parle a ma sunɔgɔ tabarikala a bɛ blessé o senkɔrɔ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛɛ bɛ blessé o senkɔrɔ k'u ladon donc kɔrɔ daba ni ne kun ye san kibaruya ye bi ayiwa an bɛ san laban na an bɛ dugawu kɛ Ala ka san laban hɛrɛ d'an ma ya rabbi Allah Ala m'an kisila balaw ma amin Ala ka kasara jugu bɛɛ kɔ don an na ya rabbi merci bien Aba an b'i fo k'i waleman dɔn i k'a dɔn santoro san an b'aw fo k'a waleman a n'a ka lamɛnnikɛlaw Ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amin merci bien Aba k'an bɛn waati wɛrɛ merci beaucoup ayiwa Boubacar Sidiki nin kun ye san kibaruya ye kunnafoni an y'a da yɔrɔ min indicateur kɔnɔ an b'a ta o yɔrɔ la n y'a f'i ye k'a fɔ min ye foroba baarakɛlaw ye u ka ɲinifɛn an jɛra yɔrɔ min o de y'o ye hakaja u ye min fana ɲini i k'a dɔn ORTM min ye a jabala min n'o ye IER ye i k'a dɔn dɔ kelen bɛ ka t'o minɛ fo o yɔrɔ de ka bila ka di a tigiw ma o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini fana min ye Oakley min n'o kɔni kelen bɛ tɔnsi jɔba ye jamana kɔnɔ Oakley ye k'a ka a ka lajɛ k'a bayɛlɛma ne m'a dɔn Oakley kɔni bɛna bayɛlɛma cogo min na min dabɔlen don i k'a dɔn ŋanamu ni ye Oakley kɔni ye baarakɛlaw yɛrɛ de dɛmɛtɔ ye UNTM kɔni man kan k'i yɛrɛ lajɛ Oakley kɔni a bɛ UNTM yɛrɛ de dɛmɛ sabula cadre dɔw dalen bɛ jamana nafolo kan u tɛ foyi sɔrɔ dɔw bɛ sara 2 kɛ ne ɲɛna olu yɛrɛ kan ka fɔ ko Oakley de ka k'o ka sinsin UNTM ka o taabolo in na Oakley ko la
Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye nin gɛlɛyaw ye min fɔra ka se nin ma nin bɛɛ lajɛlen de dalen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ani saraku ta fanfɛla la fo saraw ka tɛngun sabula dɔw yɛlɛla ayiwa dɔw jiginna min kɔni ye nin hakilinaw ye i y'a dɔn ayiwa bolofara min bɛ mansaraw kofɔ ani lɔkɔlikaramɔgɔw i k'a dɔn olu fana ye kangarida kɛ k'a fɔ de ye k'a fɔ de maga bɛ taa k'olu la maa wɛrɛ de bɛ se ka yɛlɛ ka k'olu la fɛn tɛna b'o la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko gɛlɛya in bɛ nin danga in na nka a mana tigɛ da o da la i k'a dɔn a ko kɔni u na ɲɔgɔn ye bi u tɛna wuli abada n'u ma bɛnko la sabula an maliden dama don o bɛ bɛnko la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔgɔ Tunkara o bɛ bɛnko la baw yan'u ka ɲɔgɔn ye min n'o kun y'a kɛ ka tugu ɲɔgɔn na kɔfɛ in na baarabila kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u farala ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ i yɛrɛ datula la cogo min na point 8 min bɛ yen o kun bɛnna kolaw la tabarikala min ye kelen ye o de kun bɛ k'o jɛ i bolo don nin in tɛgɛ don o ko tɛ sendojila mana maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen fila sama ka bɔ a la i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye siga t'o la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko actu économie Union nationale des travailleurs du Mali UNTM u ka baarabila min n'a bɔla ka kɛ kɔsada in na n'a bɛnna tile 5 baarabila ma i b'a ye k'a fɔ a kɛra gɛlɛya belebele ye ka ɲɛsin anw ka jagomisɛnnin kɛbagaw ma n'o ye commerçants ye siga t'o la min ye commerçants ye u ye jama wele n'u y'u ka tɔndenw ye min n'o bɛnna tarata tɛmɛlen ma décembre kalo tile 22 san 2020 chambre de commerce d'industrie du Mali o ɲɔgɔn kɛso kɔnɔna na ka t'o ka dusumakasa ni ka o fɔ o kɛnɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commerçants ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔntɔn ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na nka minnu lakodɔn bɛ kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen b'u dɔn n'u bɛ kuma commerçants to a la o dɔ ye Sinako Dɛmu ye syndicat national de commerçants détaillants du Mali n'a ɲɛmaaba o ye Cheikh Umaru Sako ye Cheikh Umaru Sako a kelen kɔ ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ UNTM ka baara bila ko cɛndo ko sariya bɛ a yamaruya min ye anw ka jamana sariya sunba ye a bɛ yamaruya di ni nisɔnmadiya bɛ i ka baara bila laɲini minnu bɛ i bolo i ka se ka o da i sanfɛmaw n'o ye jamana marabaaw ye k'o da olu ɲɛkɔrɔ ko nka ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ UNTM ka baara bila jɛkulu minnu n'olu fana bɛ UNTM kɔnɔ n'o ye banki baarakɛlaw ye olu ka baara bila ka tugu UNTM na k'a kɛcogo ma bɛn ko bawo k'a kɛla sabu ye nin tile 5 kɔnɔna na commerçants mako bɛ nafolo min na k'u ka jagoko ni k'a ɲɛnabɔ ni a ye bɛɛ lajɛlen kɔni tola dusumakasa kɔnɔna na ko n'o ma ɲɛ k'u bɛ nin baarabila in kɔni boloda siɲɛ wɛrɛ u ka maaninfinw u k'u ladɔnniya u baarakɛ ɲɔgɔn ye olu minnu b'u ka wasiji dɔrɔmɛ 1 ni dɔrɔmɛ 2 ka se bi yirikaw ma ka t'u fara ɲɔgɔn kan ka taa bila banki ninnu kɔnɔ ko kun kan ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ kɛ sabu ye k'olu lafiya hali tile 5 n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ olu ka se k'u ka nafolo tɔrɔmɔɲɔw sɔrɔ k'u mako ka taa se o wariko makow ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ nka ko nin tile 5 kɛla sabu ye olu ye nafolo min kɔni kɛra majɛ ye u ka wagandow kɔnɔna na k'a dagosi k'a ka bon kosɛbɛ Cheikh Umaru ka kɔrɔfɔ kun filɛ o ye min ye jɛkulu filanan ye n'o ye jɛkuluba filanan ye n'a bɛ wele ko fédération des commerçants détaillants du Mali o ɲɛmaaba n'o ye Bakari Sila ye ale fana y'a jira k'a fɔ UNTM ka nin taabolo waasa banki baarakɛlaw k'a dɔn k'a fɔ u dimina u ka nin taabolo ma bɛn u ma min ye nin banki baarakɛlaw ye k'u b'a ɲini u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye commerçants ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka banki ye k'a to yen tile 15 n'o ye dɔgɔkun 2 ye bɔɲɔgɔnko waasa banki mɔgɔw o fana ka bɔ a kalama k'a fɔ ko fanga bɛ olu la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ actu économie kɔnɔna na u ka rédaction u ka fasiri dun Boubacar Sidiki ni bɛɛ lajɛlen tora i gɛnfɛn bolo a ti ɲɛ Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 523 ye Boubacar Sidiki fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Amadu T Dansɔgɔ Amadu T Dansɔgɔ ko a ko cɛmancɛ fanga i k'a dɔn ani gɛlɛya sabula caman bɛ i meleke cɛmancɛ fanga na Boubacar Sidiki olu b'a fɛ ka boli i k'a dɔn kɛwalew ani fɛn min b'u nɔfɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna premier ministre kɔrɔ Sumailu Bube Mayiga yalima a b'a fɛ ka t'i dogo i k'a dɔn fanga bɔsibaw kɔfɛ wa a ko nin kale tɔn bɛ bɛn Sumailu Bube Mayiga a ye ko caman kɛ jamana in kɔnɔ a juguman de ka ca ni ɲuman fana ye sabula a to a bɛ ko bɛɛ lajɛlen na maa kelen se ka ko bɛɛ lajɛlen na fanga o fanga n'o nana Sumailu Bube Mayiga i k'a dɔn a na t'i bɛlɛn o kɛrɛda la a ko nka i k'a dɔn ko kelen kɔni bɛ yen a bi se waati dɔ la i k'a dɔn min ye ayiwa kogo ye i bɛ t'i t'o la ngagi n'o kɛra i na yɛrɛkɛ dugu ma o yalima o waati de selen bɛ Bube Mayiga ma wa
a ko sɛgɛsɛlikɛlaw ani jateminɛnaw caman kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ premier ministre kɔrɔ min ye Sumɛlɛ Bube Mayiga ye i k'a dɔn danda la sabula kɛwale caman de kɛra fɛ jamana in kɔnɔ a ɲuman n'a juguman bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ ɔ min kɔni kɛlen don sabula ni maa jɛra ni a kɛlɛla i k'a dɔn gundo bi kasi kɛnɛ ma a ko Sumɛlɛ Bube Mayiga i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ani jateminɛ min kɔni ye nafa yɛrɛ ye n kana to kɔ i k'a dɔn hali n'ale ma ɲɛmaya sɔrɔ min mana kɛ ɲɛmaa ye a bɛ t'i melengew la sɛbɛnnikɛla ko awa melengeli sɛbɛ a bɛ tiɲɛni caman kɛ ɔ a keguya yɛrɛ bolo kan i k'a dɔn a bɛ laban k'i yɔlɔ ni ka bɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko nka se i k'a dɔn a bɔ man di hali n'o y'a sɔrɔ a talen b'i dogo i k'a dɔn min ye fanga bɔsibaw i k'a dɔn hakilija o yɛrɛ bolo kan min ye Mamadu Jani Konate a jirala k'a fɔ min ye dɔgɔkun laban tɛmɛlen ye an ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ a baw ara mɔgɔ n'olu sigila ka kuma a ko kan dɔ kɛra i k'a dɔn miniti 14 ani kamalen jelengun bɛ u fana ye kunnafoni dila u k'a bawo min baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ ye a kun bɛ denkan dɔ min na k'a to ale nana bila maa min nɔ na baarakɛdaw ye a ye denkan dɔ daminɛ k'a to o de ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye sɛ ani 4 a bɛɛ i k'a dɔn sinimanbɔ yɛrɛ de ka kofɔ koyi sabula a ye min ni min fɔ Bube Mayiga ani Mahamudu Diko ani CNSP a ko i k'a dɔn a jamana in bi danga min na maa bɛ se k'a fɔ a bɛ talindolo n'u ni ɲɔgɔn cɛ ɔ nka bɔ mana kɛ ɲɔgɔn jogo kalama i k'a dɔn u laban u na fara sabula min ye Ibrahim Boubacar Keita ye Bube a dulonnen b'o la mun de a ma mun fɔ walasa IBK ka fanga u ka se ka ji di a ko i k'a dɔn o gɛlɛya de nana da ɲɔgɔn kan nɔfɛ fo ka n'a mangoya jamanadenw na sabula Mahamudu Diko ka jɛkulu o nana daga sigi ayiwa IBK dala f'i ka nin jɛ in de gɛn sabula anw t'a fɛ an ɲɛ ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko in dara laban o de la koyi min ko ni politiki ko ye sabula mankan barika nana bonya Bube in nɔfɛ a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn k'a ma ayiwa karisa an ka fara ɲɔgɔn na sabula ngo min bɛ nɔfɛ nɛri min b'i kɔ a laban kana taa yɛlɛnna sɛbɛnnikɛla ko laban nana ayiwa jɛ k'a walanga k'a da kɛnɛ ma o min kɔni kɛra n'a ju bɔra Imam Diko la Bube Mayiga maa kɔnɔna maa don i k'a dɔn a bɛ yɛlɛ fɛ nka n'a y'i sɔrɔ a kɔnɔko sɔrɔ man di sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Imam Diko n'a ka jɛkulu ye min kɛ a ma yafu ma abada nka min kɔni ye wuli ka jɔ wɛrɛ ye a ka kɛlɛkun ni jalaki taara bi kosɛbɛ cɛ dɔ fana ka o fana bolo tun bɛ fanga na a donnama in kama o de ye Musa Jawara Damangile o tun ye sécurité d'État ye sabula Musa Jawara ni Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ gundoba de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dalen don a la u da mɛ ɲɔgɔn na fo k'a fɔ k'a to ten o fana y'a fɔ ayiwa jamanakuntigi kɔrɔ ye cɛw ni mi cogo dɔn nin jɛ in bɛna kara sama koyi sabula a ma ka go jamanadenw ye i m'a ye don o don a bɛ fɔ a ka gɛn o fura tɛ min na kɔni i b'ale de bila k'i wakili don jamana na sɛbɛnnikɛla ko fana min bɔra Musa Jawara da a m'o fana to yen a nana wuli ka jɔ caman bolo da ka kuma caman fɔ min ye kunnafonidilaw ani sɛbɛnnikɛlaw a laban ye a kuma caman fɔ olu ye olu ka se k'o da kɛnɛ ka waasa Musa Jawara fana nege bɛ bɔ diɲɛman na i n'a fɔ ale ta kɛra cogo min hali ni hakili b'a la waati kɛra Musa Jawara a fɔra k'a y'a ka sɛgɛnlamasali dɔ kɛ o jaw min kɛra sokɔnɔna na teriw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mun b'o sɔrɔ kɛnɛ ma a ko karamɔgɔ dɔgɔ sɔrɔ maa min taar'o jani in sɛlɛku ka bila Facebook ni réseaux sociaux kan o y'o minɛ ka cili daw kan a waati ma nɔgɔya dɛ a ko in kɛra o kɛcogo la n'o tɛ e ni ne fila an ye gundo kɛ yan o gundo seli kɛnɛ ma ne e tɛ ne yɛrɛ don a ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye Bube ka dabalijugu sirilen ye min bɛ se k'a to Musa Jawara a na kungo sɔrɔ k'a nege bɔ nka min kɔni laban nana k'a hakilina ye o tuma na fɛɛrɛ ni dabali kɛ n'a ye ne gɛn a kɛra Buguni examen ye wa jamana n'a sɛbɛkɔrɔkoya a ye dabalijugu ni fɛɛrɛjugu ni kumajugu tigɛ fa bɛɛ lajɛlen la waasa jamana yɛrɛ bɛ dafiri a ma ɲɛ min kɔ hali n'a bɛ dafiri ale kɔni dɛsɛw min kɔni ye dafirilen siɲɛ kelen o kɛra sabula coup d'état kɛra nka hali bi n den dɔ to a ko Bube b'o la sabula minnu ɲɛ fanga t'a sɔrɔlasi denmisɛnw a laban taara i terikɛ olu ye ka t'i dulon olu la ka wuli ka jɔ ani tamasiyɛnw ta k'o bolo da i k'a dɔn ka kuma caman fɔ olu ye olu laban olu tulo surunyana kosɛbɛ sabula maa dɔ ni maa dɔ sugandira fɛ minnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale yɛrɛ kɔ nɔrɔ kosɛbɛ sabula ayiwa CNT o ye bulon ye i k'a dɔn sarabolo ni fɛnw bɛna ta a ko nka min jɛlen don n'o tɛ se ka bɔ yen ni ɲinɛ tɛ se ka k'o kɔ o de ye ŋanamu min ye sɔrɔsiw ka minɛn sɔrɔ i n'a fɔ avion sanko min kɛra Bube b'a camancɛ kolo la marifasanw ni wari bakulen minnu bɔra
bube ba camanja kulu la yalma asrane do kuma indenya wa camanja fanga dunya jira ka fo ngana fo kara jamana kono unu bolo da bele jele ka senzen o kuma jona kata immakari do ay wasura sukura la même se ka to nyina bi ka liko amadu te dans ko akwa mi duni na kobi o kuma mi ngoni ni mafla ya me wal ma fora sugu bala o kuma te ka ke gudo eble ni munye sebanye anye mi zalo ka bo awala revelation kono ko dugole ku dakenaka karabo do tungara check up pip kaka fere faun la ko do nege kanye tan flasera bamako kafo jiginew ka bonya masegi be awye anga chama jora fanga nyama ove mi onga jamana gundo mayoro mi mbe no ye service secret no ye SE de baye ka fo un ka wule ka jonu ga sege lila yu tegeda maba chamanga ni ya taka laje kuma kala dobe no be renouveau yara la no ye Yusuf Batile ni bela jelba ko rasibat tegeda ha etogodi arasibat ko ni ay akoka dio akoba jeyo nanga mandi tuka jabidu ego dia ne mo fo ngalo do de aywa mi ye Yusuf Batiliye mbele jele ma wele ko Rasubat ale ko ni awelele ngo ibaye ka fo anofema olu ko ni mbola ka bolo mene amnele ko uduguje bawo tara mununu saloke ka ena gendarmerie la ibaye ka fo uya jirula ka fo ma ko fole inde o tara turu che ibaye ka fo mi onga brigade d'investigation judiciaire BG o tara yemvena olu ma ko ka to olu bolo o nana yoro sabana mi ngone mirisa o de ye onga sécurité détail o zelengoi ibaye ko officier do yu bismillah o koni ajira ka fo ma ko fole ko abe olu ka mara kon nanna wa ko mi ma ko fole ye ko toro fo mase aninguma akona bo olu bolo hagilna mi fendo de ka yingali do ta ko seme ala no yingalu bana be ona bla abeta so gani e korofo enta ka laje ajirala ka fo mi ye onga fonga blo nyama koro ne Dr Bubu SCC ye ko siga de kun kembe ala ka fo jejugu do ko ni labembe anata manyonve ka fo ube fe ka chamanjoro fonga ni ga singoro mache bawo ni e korofo enta ka laje je gulu fana je chageda do be o chageda mi ngoni awuliga jo na do nde mana na be wele ko agence de gestion du fonds d'accès universel AGFO mi ye Dr Bubu SCC ye ko adogoni ko de tumbeyi mi ye agibo etali agibutal ka leto ni chageda nyema ya la bae ka fo sada inde la jere do fe no yanga ministru ka la dala nyanye yi ko kala sabu ni ka makura ni ka osuga ndi ka bla anona ni ka gwe we bae ka fo ogweli ode abe na fo ode maku ala bawo mako fole ajrala ka fo kana krokewa wo ngeme ka jamfasiri mi ye Yusuf Batile Rashbat ofana ko sika kun kembe ofana na bawo korofo chama mana lembe onove mi ye AGFO yi ni ataka laje ko ni nzigila singa ka ni ya aka tariku laje mi ye Dr Bubu Cisse ka to fanga blo nyama la ale ko ni nde hagli jaga boke ka yamore dige ka fo ni njeke dai o ka seka sigi singa wa jeke dai nzigile ko singa o ya soro jamana kuntigi koro Elaji Ibrahim Bokar Keta o be jamana kuntigi yala baye ka fo ko o ko ni nde kala Ibrahim Bokar Keta anaka gouvernement uka kolodinge bawo sanu ndiga mi ngwe AGFO na fulo mi no be munumunu saloke akonnana ko ni ya taka laje abeti jo fo se fo war milliard bi saba e bonyongola o na fulo mgu o de ko ni kumbeta ka uka ko ni ka onyena boni aye mi premier ministre koro douani no ye agibo etalie o be na fulo mgu kan ka labo choko mi no ba laboti mi ye AMRTP ne o fanata ni ka uka koro fo laje no régulation des télécommunications des technologies de l'information et de la communication de posier AMRTP o fana ye chagada mi ngoni na sigila singa ka kolo do kusebe al na soro la ministry mi sugandila awati ni gama no ye modibo Touré ni bela jelma ko papu ale na soro ni chagada ko abesena ga ko ale chagada ni ga jaso ka fara aka ministry soka bawo ni ya taka laje ni chagada invara ben na fulo bakule mi nga ni ga la munumunu ataka woni nyanje ko na fule o fana mi ye modibo Touré ni bela jelma ko papu o fana ko ngeme kan na fule ngoni ta ani Dr Bubu Cisse premier ministre koro o bala kan na fule ndun jogo mino bala abulo flala dunti papu to ko bala etogodi dama o te bende ibega ka fanga kono ministre kele mi zoro la Mali kono ko bela jele bene do aka I kera dugu ye o I kera nyenye o papu do o kwani o tengalo ni waneta do se ka beno ebi mami no o ye chende mi ngume kanamu na wa to wedi dogono ke ba
nga ba goni an gunjo liktu ay wanam mi ye babu ye ale sugandile ko ka ke ministry ye no ye kunafuni di ministry ye ablalen ko o ministry so inguna e ba ye ka fo mi AMRTP o fana kumbala ka nafulo bakule ni ko de salo ka faranyo anga ka di ama fadiri ke ba no ye malik tanjugura ye aya jira ka fo AGFO ka ta se AMRTP ma nunu ngoni ngukembe premier ministre ko bubu Cissé ka ni ka ta se Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement ma to oluka sanu dingedi o koni mbala ka bochu ko mina ka du ba dunti bawo ko sada inve ba ye ka fo nafulo mi no ko ningu tununa AGFO la se fo war miliyari bi sababu nyongo ko nafulo sege ya jira ka fo ko nafulo kumba fe ka bara wara de sramne no de ka chamonjoro fanga ni ka unyamo ni ko singoro mache siga kala ula security data move ko ni tege da madama doka mi AGFO nyama koroyi agibutalo ale ko ni minena mi siga kembe Dr Bubu Cissé fanana wati ni do na taw ko na sege kale ko ibaye ka fo ko wele na bla amawa nyingali tombe wa abena toyi ka teme akrefe wa nyingali tombe ningu yesebe sebe mi na ya labole national konnana Malik Tanjugura ale ka fasiridu Boubacar Sile gimbi boni sebe mi nu ka ma nouvelle horizon nyedangura fasiri keba atwa de ko Mahamani Touré Mahamani ko ika do fanga anyebole ana glala atita i yɛrɛ dalen don minnu na f'i k'olu wele ka gɛrɛ la yalima baara in kɛra ka da o kan wa a ko tile fila in na k'a dɔn ta tugura forobamugu la bula sabula min ye ɲɛma damada ye a bɛɛ lajɛlen de wulila ni ka maakura bila u nɔ na maanifin kamana ganna maanifin hawujara Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye camancɛ fanga ye bandaw ka taa se Mokutari Wale ma i k'a dɔn ani sɔrɔdasi minnu n'u bolo bi fanga na u ye yɛlɛmaba don jamana ɲɛmaaya la i k'a dɔn foroba baarakɛlaw la sɛbɛnnikɛla ko a ti kɛ ni ka tɛmɛ nin kan yɛlɛma kɔni n'a fɔra ko a kɛra tiɲɛ don n'i y'a faamuyali ko sira ɲuman na hakaja i k'a dɔn n b'a fɛ ka baara ɲuman kɛ nka minnu kɔni ka hakilina ye ko wɛrɛ ye olu ko de ayiwa an ye nin k'an yuru ka nafa kama nka min kɔni jɛlen don yɛlɛma i k'a dɔn kɔni kɛra kosɛbɛ tile fila in na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛlɛmani min kɛra i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres tɛmɛnen in na min ye wulikajɔ ani nomination ye n'o ye maakɔrɔw tali ye foroba ca kɔnɔ a fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten a ko sabula min y'a siɲɛ fɔlɔ ye i k'a dɔn nin ɲɔgɔnna yɛlɛmaba ka kɛ maakun de sigi n'a ye a ko sabula min ye directeur financier ye Mali yɔrɔ o yɔrɔ DFM bi yɔrɔ o y'a bɛɛ wuli u ye DFM bɛɛ de wuli ne kun ye nin fɔ ni nana i b'a bɛɛ de yalo ka bɔ yen kana nin kura ye ne kun n bɛ nin fɔ don o don n'i kɛra ministre ye i kɛra faama ye n'i nana ministre so kunna maa ma bɛ yen hali yɔrɔ furanna a furan ka bɔ yen hali minnu bɛ mobili ko la kuru kɔnɔ a bɛɛ bɔ yen a bɛɛ b'a la a bɛɛ bɔ yen n'i b'a fɛ ka ko ɲɛ sɔrɔ Boubacar Sidiki Mali DFM a bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ a nɔ na maakuraw taara ka bila u kunna o cakɛdaw kunna a ko gouvernement a ye wulikajɔ wɛrɛ boloda sabula n'i y'a mɛn ayiwa fanga a bɛ nafolo de kofɔ maa minnu bɛ n'i dalen d'u la n'i y'o olu wele ka gɛrɛ la a bɛ baara nɔgɔya kosɛbɛ a ko tɛmɛnen kɔfɛ maaw kɔni ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ sabula min ye sɔrɔdasi kolo gɛlɛn dɔ ye olu kɔni welela a ko o de ye ko in fiɲɛma yɔrɔ ye sabula dɔw b'a miiri k'a fɔ sɔrɔdasiw b'a fɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa minisiri kɔrɔ dɔ bɛ ale kun ye ɲɛmaa ye kanamu na i k'a dɔn ayiwa min ye Mahamani Babi ye u y'ale fana wuli a wulilen min kɛ sɔrɔdasi dɔ de bilala nɔ na o de ye o fana ye dɔgɔtɔrɔ ye min ye médecin général de brigade Boubacar Dembélé i k'a dɔn ale de nana caisse nationale d'assurance maladie o ko min ma kanam n'o y'i bɔ a la polisi ɲɛmaa so n'o ye directeur national de la police maakura fana welela ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Solomani Traoré ale de bila la polisiw ka ɲɛmaaya la sɛbɛnnikɛla ko conseil des ministres tɛmɛnen kɔni a ma ja sabula caman ye ɲɛji suru a ko awa min ye polisi min ye finiti fila kɛ wɛrɛ a kana na k'i ka cɛ ka ko ye dɛ min kun ye saga don furu la ka fɔ ko i ba dilan lisi bɛ kalan dɔrɔn i tɔgɔ ma ye dɔrɔn f'i ka yaara ci o kɛra ATT clé de la o a tɛ bɔ o kɛra ATT clé la je te donne un indice mais indice d'i ma kɔrɔbɔrɔla maa don maa jɛmanin don a bi kɛlɛ la bi fanga nɔfɛ je te donne un indice jɔn don
bɛ fɛ ka ngwɛn ka si ba falen ma wa o man ɲi kɔrɔbɔrɔ jamu b'a la n'a nana i jɔn ma sisan sariya ɲɛkɔrɔ ko perewu perewu ko tɛ koyi minnu b'a ka tobili kɛ so kɔnɔ olu da de y'a fɔ an ye e ɲɛ bɛ nin fɛn sugu ninnu na faama ninnu ka ko u kɛrɛfɛmaw de bɛ bɔ ni kuma ye koyi a ko bɛ ten koyi a sina ka asifiri ni barasa k'ukuru de k'ala minɛ k'i da ko ale tun bɛ minisiriya la o n b'a dɔn sa a fɔra k'a bɛ a bɔlen minisiriya la n k'a taara AMRTP ni ɲɛmɔgɔya la i y'a fɔ sa dɛ a bɛ ka rendre ministre a ye maa to a fɔ i y'a fɔ sa i y'a fɔ ale de don a fɔra ko non ko minisiriya la k'a k'i hakili sigi k'a bɛ to yen u sina ka taa saga don furu la ka fɔ ko i ba tobi wa o tɛ maa bɛɛ wele o la dɛ ka boisson ni fɛnw sigi fa bɛɛ fɛ ministre tɔgɔ fɔra ka taa fori a tɔgɔ ma y'a la a sɔrɔ k'a sibiri ni papier kunu ten ale kun kɔnna k'a kuma fɔ awɔ a y'a fɔ kɛ a tɛ ne kun tɛ sɔn o ma o Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awa min ye wulikajɔ ye min ye jateminɛ kuraw ye i k'a dɔn nin bɛɛ sigira sen kan nin yɛlɛma kuraw dabakun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn gouvernement fɛ min kɔni ye jamana yɛrɛ de furali ye u b'a fɛ k'o boloda ministre min n'o bɛ awa kɛnɛ kunna ministre de la santé développement social i k'a dɔn o y'i da don awa banajugu min bɛ sen na i k'a dɔn hakaja wulikajɔ minnu kɛra tile fila in na a kɛra sababu ye k'a dasira la dɔɔni o tuma hali bi banbali ka k'o kan min kɔni bɛ se k'a an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ se k'a to bana in bɛ duga cogo min min ye sayɛlɛmasaliw ye n'o bɛ tubabu diinɛ ko fɔ o y'a jira sa k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ barika bɛ bonya a la min k'i sɛbɛn kɔrɔ sɔsɔ ka i lenge langa walima ka taa jama fara ɲɔgɔn kan ko an na dɔnkɛ ni jama tɛmɛna maa 50 kan a bɛ taa dɛrɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura nouvelle horizon karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra ne y'o bila ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min dɔw k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako ko halisa an ka taa primature la dɛ min y'an ka fangabolo ɲɛmaa kura ye n'o ye premier ministre Moctar Wani fulakɛ e y'a fɔ cogo min na a y'a kɛ ten koyi a donna jamatu la min ye conseiller maa 13 ani chargé de mission kelen a ko k'a yafal'u ma a y'u kɔni bila k'u ka taa so ka t'u sɛgɛrɛ ɲɔgɔn n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Moctar Wani ye a ko i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na ni ma ɲɛ k'a fɔ i taala nin waati kunkuru kɔnɔna na jamajɔrɔ fanga a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ fili maa t'a fɔ k'o tɛ ye a la ka fili tɛ dabila badabada k'o bɛ kɛ sabu ye ni ka jamajɔrɔ fanga ni ka a sinsin bere ni k'a bɔlɔ kari o kɛla sabu ye min ye Moctar Wani ye a ka wele bila maakɔrɔw ma bawo ayi a ka wele bila maakɔrɔ ma olu ma ta fɔlɔ o bawo min ye ni maa conseil 13 ye a ko jɔn la k'u ye baara min kɛ o bɛ fo a la o ni fasojɔ ko nka a sen bɛ yɔrɔ dɔ ma sa min ye ale yɛrɛ ka se ka maakura dɔw wele ni kura bɛ se ka fiyɛ baara in taabolo la cogo min na min ye Dr Bubu Sise ye ale de tun ye ni maa ninnu ni ka u sugandi o sugandilen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Dr Bubu Sise fana nalen ale fana nana a kun yafala maa 27 fana ma a y'olu kɔni fana ka baara ni ka dan sigi a la k'a fɔ u ka taa fan ɲini u yɛrɛ la Moctar Wani ale ta kɛra 13 ye o 13 n'i y'a ta k'a lajɛ degré minnu da la n'o bɛ sariya bolo don kofɔ o de ye min kɛla sabu ye ni ka maa kofɔlen ninnu ni yafakɛliw ma ni ka u sugandi a waatinin kama o de ye décret numéro 2008 0048 PRM min da la janvier kalo dɔ tile 23 san 2018 min kɔni kɛla sabu ye min ye chargé de mission ye ka taa se minnu kɔni sugandila ka bila premier ministre ka cabinet o kɔnɔna na i n'a fɔ Wali Kamara ale ye juriste ye min ye Sidati Kulubali ye o fana o sugandila n'o décret kelen ye wa min ye numéro matricule 0137 119 S o fana o ye juriste ye o bɛ min ye Sidati Kulubali ye a b'ole ka ko ni ka o maana min ye Mulayi Hassan Haidara ye yafakɛlaw fana ma ale ye gestionnaire des ressources humaines ye ka taa se Abdoulaye Charles Jordan ma ale ye juriste ye yafakɛla fana ma min ye Massoudou Sise ye consultant en environnement en qualité de chargé de mission au cabinet du premier ministre o fana yafakɛlaw fana ma min ye numéro 2018 n'o ye décret numéro 2018 ye 0860 PRM min n'o tala kalo dɔ tile 8 san 2018 min kɔni kɛla sabu ye ni ka maaw bɛ yen ni ka se ka olu tɔgɔ ni ka se ka o n'an bɛna an da t'u la k'olu ta k'u bila primature la o dɔ bɛ tali kɛ Modibo Serita o ye ingénieur des eaux et forêts ye ale tun ye chargé de mission ye cabinet na n'o ye premier ministre ka jabala ye ka taa se min ye numéro matricule 2018 0872 o fana ta la novembre kalo tile 8 san 2018
2018 min ngoni ngela sabu ye ka yamaria di Amadou Sali Sissema ale fana kun ye chargé de mission ye premier ministre ka cabinet na min ye numéro matricule 2018 0900 numéro matricule to ko fo kana sa aha mi ye Chekura Kulubali ye ale ingénieur en génie civil o betoy to ko fo kana vrur aha Chekura Kulubali ale woni ya fakela fana ma o fana temele ko ka boy ni ya taka alaje mi ye Kerekou di Barthélemy Togo ay ministre korodo ka ku fana sugandila ka ke conseiller o fana bolay ni ataka laje alisa mi Mohamed Traoré ale ku journaliste consultant o fana ya fakela ale fana ma fakata se Chomar Cheikh Umar Jabima kata se Ibrahim Diallo ani mi Bubu Dukure ni belajele ajrala ka fo ko jongala ku ye bara mi ga ku be fo ala ku ni fasojo ko ga ku ka tu si ku tega fla do se ka folo ni nguye sema mi na ya sama ka bo soir de Bamako konnana Yusuf Konate ale ka fasiri Boubacar Sidiki itwanga tezara premier mi ke hakili sigi awo Jeka pip kaka firfan la kodon Karamo do tungara namu ndara nana dandigele batola siga tola bala chokobeti Boubacar Sidiki membulo Boubacar do mbi boni semenye sebe mi nu kama l'informateur kuna fonitigi sebe ngura ni abulu ko shinya keme duru bishegi ani konondo George François Traoré ni nyaka fasiri akodi Boubacar Sidiki i ka dɔn ayiwa n'i ye alimami ni bɔra misiri kɔnɔ i t'a fɛ ka min mɛn o nafu ye Mamadou Diko i k'a dɔn sini juma a ka misiri dala a kanubaw ni lapasabaw u ye tabale gosikun na ayiwa welewele dakɛ welewele da in kun fɔlɔ de ye ka taa dɛmɛ don Imam Diko la sabula i k'a dɔn lajabali ani nani ni kumakunda min bara ka fɔ a ma hakaja u bɛ taa a kɔkɔrɔ madu o tɛmɛnen kɔfɛ Imam Diko i k'a dɔn wulikajɔ min olu yɛrɛ ka fɔ la n'a y'o kɛ jamana kɔnɔ o tuma sini juma n'o salila u ni Imam Diko ni ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔ alimami ye kangari dakɛ k'a fɔ kuma minnu bara ka fɔ ale ma nani minnu bara ka fɔ a ma lajaba ni toitiɲɛ min bara ka da ale kan maa ka n'i da don a la sabula ale ye jɔnni de ye ale ni nani ka kan a ko nka min ye awa politiki ani foyi tɛ kelen ye sabula n'i kɛra politiki maa ye n'i donna politiki la bloki farafara ni nani o bɛ da i kan n'i tɛ jɔn n'o ye bɛɛ i bɛ to i ka misiri kɔnɔ ka ala ta fɔ maa ko i b'o to yen sɛbɛnnikɛla ko ayiwa kɔsa in na min ye kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen i k'a dɔn sutu ko duguti jɛ n'i ma dakabana kuma de mɛn ka ɲɛsin Imam Diko a kanubaw kɔni kɛlen bɛ ka maa caman jalaki politikimaw ka taa se ayiwa premier ministre kɔrɔ ka taa se i k'a dɔn ayiwa maa wɛrɛw ma olu de ka baara ye nin ye olu de b'ara k'an ka alimami dɔgɔya k'an ka alimami burujafu k'an ka alimami k'a lajaba o tuma i k'a dɔn olu bɛ ni u jɔ kɛlɛkɛ se kan n'u ye alimami nanikan walima a dɔgɔlikan mɛn jɔn o jɔ da i k'a dɔn na tasuma da o fana na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye forobamugu ye ta donna na sabula n'i ye jamana in da k'a lajɛ k'a boso k'a parata n'i ye jamana in y'an ka sanfɛla ni dugumana lajɛ i n'a dɔn k'a fɔ ayiwa jamana den bɛɛ lajɛlen b'i ka labɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wulikajɔ ye Imam Diko a kan ka kuma ni ka wulikajɔ bolo da joona a dun yɛrɛ y'o kɛ koyi ka kangari dakɛ sabula maa dɔw kɔni bɛ jama in na olu b'a fɛ k'a se kungo yɛrɛ de ma sabula n'a fɔra ko Imam Mohamed Diko a ka maa taara dɔ lajaba walima ka awa gɛlɛya dɔ ma i k'a dɔn a taa tiɲɛ ani a juguya bɛ taa jigin Imam Diko de kan sɛbɛnnikɛla ko awa jama mana k'i bolo maa dɔ bɛ k'a la i k'a dɔn olu ye farantan ye nka a mana tigɛ dawu dala i k'a dɔn ayiwa Imam Diko i k'a dɔn a dɔnna sira min fɛ o ye diinɛ de ye n'i dun bɔra diinɛ kadiri kɔnɔ ka na kadiri wɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min bɛ fɔ politikitɔ tɔw ma o fana na fɔ i ma sabula i k'a dɔn a bɛɛ ye kolo kelen ye a ko ayiwa an bɛ dunni minɛ ko bi Imam Diko a yɛrɛ ka to a sɔrɔ n'a ka yanga i k'a dɔn tiɲɛ don hali n'a tun bɛ diinɛ ko fɔ ka diinɛ dɔn nka politikiko in sira kɔni kan o de kɛra sababu ye a ka dɔn kosɛbɛ n'i donna politiki la i n'a juguya kɛ dɔ la i n'a dɔ ka nabɔ i n'a dɔ ayiwa to a tiɲɛ ta ka dɔ sɛgɛrɛ a ko maa t'o kɛ abada k'i yɛrɛ bi to yen sabula nin bɛ ko maa min na o ye Ala kelen ye a ko alimamiya ani sira wɛrɛ n'i y'u ɲagami ɲɔgɔn na i k'a dɔn ayiwa gɛlɛya kɔni i b'o sɔrɔ fura foyi t'o la o ma daminɛ Imam Diko la o kɛra maa caman na jamana in kɔnɔ nka nin di fɔ a ma
i k'a dɔn o kuma t'a la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa dɔw yɛrɛ kɔni kelen bɛ k'a la minɛ n'i taara alimami ka dukɛnɛ na dɔw kɔni bɛ yanga la fa bɛɛ lajɛlen na olu n'an b'u yɛrɛ d'a ma k'a fɔ olu y'a kɔlɔsilikɛbaw de ye olu kɔni bɛ a ka garde kɔrɔya de la hali ni wari ma d'u ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ bi jamana min kɔnɔ i k'a dɔn faamuyali ka dɔgɔ kosɛbɛ o kuma min ye nin ko in ye n'a wulikajɔ ma boloda k'a kunbɛn kosɛbɛ a bɛ kɛ baaraba ye olu yɛrɛ dun fana ka ɲangata a n'u ka gɛlɛya bɛ dɔ kan Imam Umaru Jara mun de ye i k'a dɔn min di fɔ a ma sɛbɛnnikɛla ko o bɛɛ ye alimami fana kanubaw ye sabula Imam Umaru Jara i k'a dɔn ayiwa Diko ka cɛ gɛlɛnba kun don o fana laban nana juru yoba u farala ɲɔgɔn u ye baw fara a mɛnna kabini o kɔni kɛra maa caman fana bara k'o lajaba sɛbɛnnikɛla ko nin ko in di banko ye sabula cɛ o cɛ t'a fɔ fɛn ka f'i ma fɛn ka k'i la i k'a dɔn i b'a dɔn i kan ka baara min kɛ i b'o fana de dɔn ka da hakɛ la n'i nana jamana a bɛ f'i ma ka jamako nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tungara indicateur de renouveau ɲɛmaaw a fɔ fasirikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ ka kuma don misiba musokɔrɔ ka ɲɛ sama o t'a a sogo bali ka dun bi mi sogo dun muru bɛ d'a kan na ka ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko aujourd'hui Mali maa min ka fasiri ye nin ye o ye anw yɛrɛ jɔ ni ye Kasimu Tera a ko min ye agence de cession immobilière ye ACI a ɲɛmaa kɔrɔ n'o y'a PDG kɔrɔ ye Mamadu Cɛni Konate a kɔni k'a gwɛnna k'a bolo k'o ka bɔ baara la min ye Mamadu Cɛni Konate a jirala k'a fɔ min ye duwakun laban tɛmɛlen ye an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba o kɔni olu sigila ni ka kuma a ko kan a jirala k'a fɔ min ye Mamadu Cɛni Konate ye ko wo yela a kɔ wo min n'a dagosi ka bon kosɛbɛ bawo min ye baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ ye a kun bɛ denkan dɔ min na k'a to ale nana bila maa min nɔ na baarakɛdaw ye a ye denkan dɔ daminɛ k'a to o de ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye Sheikh Sidiya Sisoko nin bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kalifa min ye Mamadu Cɛni Konate ale sugandila ka bila Kalifa de nɔ na wa Kalifa dingɛ min dun bɛ Mamadu Cɛni Konate nale ale dingɛ wɛrɛ tigɛ ka fara dingɛ kɔrɔlen kan a bɛ ɲini ka kɛ alakɔlɔni ye bawo n'i ye cakɛda in lajɛ cakɛda in ka wulikajɔ n'o de ye dugukoloko ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sariya kɔnɔna na n'a bɛ wele ko agent de cession immobilière Mamadu Cɛni Konate a nafolo dama kana bugɔ sisan la ko a ma kɛ bafa ni kilicɛ ye wa maa minnu bɛ n'olu b'a ka danganiya kɔnɔ n'o y'a dugumamaw ye fɛn tɛ sara olu la tuguni a n'olu tɛ ka bɛn tuguni wa min ye maa kofɔlen ye a bɛ sugandi donni min kama an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka dugu ani an ka jamana yɛrɛ sira urbanisme ko o kɔni ne kɛla sababu ye ne ka Mamadu Cɛni Konate ne ka sugandi ka bila Kalifa nɔ na mais nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi in na k'a ka sugandili n'a kun kɛra nisɔndiya ye a donni kama an bɛ dumuni dɔ kɔ bi min ye Mamadu Cɛni Konate k'a kɛra jigi waro ye bawo jigi min kun daan bɛ a kan a kɛla sababu ye ni ka nafolo mugu min ni ka cakɛda in kɛ k'o jɛ kɔni k'o dagosi k'o ka bon tuma waati bɛɛ lajɛlen na bawo min ye sɛfɔ wari miliyari 2 bɔ ɲɔgɔn ye san o san o de kɔni kun bɛ kɛ majɛ ye wagande kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Kasimu Tera halisa a ko min ye Mamadu Cɛni Konate a ye baara min ta ka da ACI kan k'ale garankɛw t'o da bawolo kan bawo min ye ACI ye ale kɔni y'a tulu de bi sisan k'a min n'a ye tulu tɛ ɲini k'a yɛrɛ sara maa kofɔlen a kɔni a tɛ ka kala don a ɲina ka bɛn ni a ye dabi waati min na mɔgɔw kɔni b'a la k'a fɔ a ye k'a ka cakɛda taabolo k'a man ɲi a kɔni a y'a jira k'a fɔ olu ye jugunkalonw de ye ne bilala ɲɛmaaya min na nin ɲɛmaaya n tɛ bɔ a la fo fini kan fo nɛrɛbɔ bawo min ye maa min n'o kɛla sababu ye ka ne sugandi ka bila yan o yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ n bɛ yan bada k'a sɔrɔ ale fɔna maa dɔ kɔ n'o ye Sheikh Sidiya Sisoko ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kalifa o taara cogo min na a fana ko conseil des ministres tɛmɛlen a fana a tɛgɛ kola ka bɔ baara la o cogo ni kelen na maa wɛrɛ o na sugandi ka bila a nɔ na nafolo min durun'a bolo yalima o bɛna ɲini a fɛ an ka juge a fɔ an ka procureur anti corruption procureur fɛ wa ɲininkali tɔn bɛɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔna na Kasimu Tera a ka fasiri don Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali aujourd'hui min ye cellule comme Cellule Sekom an n'a k'o ye olu ka fasiri don Boubacar Sidiki ni maa ye ko kɛ jamana ye ni maa ye wulikajɔ kɛ jamana ye Boubacar Sidiki a lakali i k'a don ka wajibiya jamana den bɛɛ kan sabula a bɛ kɛ sababu ye tanuni
Bokar Sidiki k'a dɔn maa wɛrɛ k'a ladege a k'i k'a dɔn farafina babulu in u farala ɲɔgɔn kan nin y'a siɲɛ 60 de ye ka ɲinini kɛ jamana 17 ɲɔgɔnda filila u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnda min don o de ye maa min ye hakilina bɔ ka cakɛda sigi sen kan cakɛda min n'a yiriwa n'a ɲɛtaa kɛra sababa ye Mali ye sara fɔlɔ cɛ Bokar Sidiki an kun fɔmana ka nin ɲɔgɔn na kuma mɛn wa min y'a sara cɛ i k'a dɔn a sababu ye musoden ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Centre malien de promotion de la propriété industrielle u k'a ma ko CEMAPI ale de kɛra gale ye Organisation africaine de la propriété intellectuelle ONAPI sabula u ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 60 conseil d'administration min kɛra décembre tile 8 tɛmɛnen na a kɛra hôtel de février Lomé Togo jamana na nin bonya in ani nin sankɔrɔta in nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana hali bi cɛw ni muso bɛ yen minnu jɛsirilen bɛ minnu bɛ baara ta bala i n'a fɔ madame Fatumata Siragata Traoré sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn hôtel de février Togokaw fɛ yen a ko siɲɛ 60 Organisation africaine de la propriété intellectuelle OAPI Office d'application du traité n'o ye bɛnkan ye min kɛra bangi jamana na n'a mɛnna i k'a dɔn farafina babolo in na minnu bɛ yen n'u hakilina ka bon minnu ye cɛsiri ni wulikajɔ boloda i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye i k'a dɔn k'a baara sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana 17 de tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ka seko kɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana 17 in Mali Benin Burkina Faso Cameroun Centrafrique min ye awa Comores, Congo, Côte d'Ivoire, Gabon, la Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Guinée équatoriale, Mauritanie, Niger, Sénégal, Tchad et Togo. I k'a dɔn nin jamanaw de tun bɛ ɲɔgɔn da la ne ko nin jamana in kɔnɔ jɔnni ye cakɛda sigi sen ka hakili ɲuman na ka baara boloda a wulikajɔ kɛra sababa ye nin jamana 17 in na o tuma a ye hi k'a kan min wulila ni saraba ye i k'a dɔn o de ye directrice générale ye CEMAPI madame Fatumata Siragata Traoré sɛbɛnnikɛla ko nin ye tanuba de ye nin tanu min ni jamanadenw kan k'a dɔn ni jamanadenw kan ka bɔ a kalama wa ni maa min ka taasi kɛ ka nin cakɛda in sigi sen kan fɛn minnu bi kɛ ale de y'a bɛɛ lajɛlen miiri n'a taasi ta kala ja dɔ y'o ye a ko i k'a dɔn awa muso n'a kɛra ngana ye a k'an ka fɔ k'a waleɲuman dɔn a ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ muso in yɛrɛ dɔw ko Bajangara ka don a ka awa bɔli Bajangara i k'a dɔn sabula kalaw ni kodɔnw bɛɛ lajɛlen a n'o bɔra a faso de la Bokar Sidiki ka laban ka jamana mago ɲɛ a ko an bɛ joli min na ko bi min ye directrice générale CEMAPI min ye Fatumata Siragata Traoré jɔnkwala a k'an ka tanu bi ka tɛgɛrɛ fɔ a ye maliden bɛɛ lajɛlen fɛ CEMAPI ye mun ye de min ye olu ka baara ɲɛsin bɛ minnu bɛ n'u y'u hakili jagabɔ ka a kɛra sa ye livre dilanw ou bien ye cakɛda dɔ sigi sen kan o propriété ka di mɔgɔ wɛrɛ kana se k'a ŋanamu k'a k'a yɛrɛ ta ye walima ka taa sina dilan olu ka baara ɲɛsin b'o ma wa bravo kala ka di han n ka cɛ wallahi filɛ ka journaliste Seydou ɲɛnafin bɔna bi awɔ i ye Seydou ɲɛnafin bɔna bi sɔɔni a bɛ na ala ma kɛra a bɛ na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ ayiwa aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la aujourd'hui karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo ne hakili la sɛbɛn min n'o kun sugandila ɲɛmaaya bolo fɛ ka d'aw ma sɛbɛn mina o sanni Bokar Sidiki waati dafara i k'a dɔn min bɛ yen n'o kɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyafɛn ye tubabu sali sanyɛlɛma o sanyɛlɛma établissement Maju Sɛnpara banabakaw ka bali i k'a dɔn a b'i bolo fa k'a sɛbɛkɔrɔto minɛn o minɛn n'o bɛ feere Samsung établissement Maju Sɛnpara fɛ yen a kɛra téléphone Samsung ye o a kɛra téléviseur ye o a kɛra climatiseur ye o a kɛra congélateur walima frigo ye o nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ɲɔngirilen don 100 o 100 50 buruna awɔ cogo ni yɛrɛ la ten jango bɛ taa an bɛ taa kilimu dɔ ɲini o nege b'i la o nege bɛ na attention climatiseur yɛrɛ ani courant min bɛ don a la ni bɔgɔso don a b'a bin dɛ bɔgɔso tɛ ne jɔn ala sago i bonya b'a la i k'a dɔn complexe scolaire H Salam dankɔrɔbaw y'u bolo fa k'a to den kabini a san 1 kan saba bɛ yen a b'o dɔn français anglais arabu i k'a dɔn den bɛ se 6e année na tuma o tuma i k'a dɔn tubabukala dɔnni kɔfɛ a bɛ se ka ɲininka ayiwa min ye kuranɛ ye a bɛ se